Samiya kunbɛnli baaraw hukumu kɔnɔna la, Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye a laɲini k'a fɔ ko so minnu jɔyɔrɔw bɛnnen don kɔkɔnɔlaw ma ale ni badabolow fɛ ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka nin so ninnu ci walasa ji kasara o bɛ se ka nɔgɔya. Sibiridon mɛkalo tile 24 se kɛra wɔyɔyankɔ o sigibagaw ma. O hukumu kɔnɔna la, an wulila ka se ni mɔgɔ ninnu ma, nka maa caman de b'a la olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu cili ma kɛ u ma baasi ye, nka jamana ɲɛmɔgɔ olu kun ye dɛmɛ min layidu ta u ye ko u tɛgɛ dɛsɛlen don ka da o dɛmɛ ninnu kan. An ka jɛ an k'an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ne tɔgɔ Basiru Kamara. Ayiwa hakilina wɛrɛ tɛ ne la, a bɛ k'an yɛrɛ de kama. Parce que ni samiya sera an min yɛrɛ bɛ kɔda la an b'a dɔn situation min b'a kɔnɔ. San bɛna ni ji bɛna ni fanga min ye c'est pas petit. Bon Ala k'an kisi. A yɛrɛ bɛna wagati min kɔnɔna la a bɛ na tilefɛla la. O la n'a sɔrɔ san delila ka na sufɛla la, mon frère ko tɛ nɔgɔya dɛ. Parce que i dalen b'i ka so kɔnɔ e hakili tɛ ji la. Ji kana bin i n'i ka denbaya kɛ i den kan. I bɛ gorobasa ka wuli i bɛ wuli ni hakilina min ye hakilina ɲuman tɛ. Wa i b'a fɔ k'i bɛ den ninnu labɛn i bɛ se k'i yɛrɛ labɛn k'i bolo fɛn labɛn o b'a sɔrɔ a tuma tiɲɛli kɛra ka ban. O nafa t'o fɛn sugu la. Mɔgɔ min ka yɔrɔ b'a kɛrɛfɛ ayiwa a kuma fɔra a mɛnna. Donc toujours olu fana kan k'i hakili to a la. I ka se ka sira di sira min bɛ lafiya di e yɛrɛ ma. Kɔni a bɛ k'an yɛrɛ de kama dɛ. N'o tɛ mun ka diya kɔ la olu ka fɛn t'a la mais mun bɛ kɔ dagolo la o de ye problème ye. Bon kɔkɔ nin fana ye fɛn ye vraiment fɛn min n'a ka gɛlɛn dɔɔni. Parce que mɔgɔ min bɛ nin ci san o b'a dɔn ko wo b'a la. Mun b'a feere fana o b'a dɔn ko wo b'a la. A nafa ye mun ye o y'a woma yɔrɔnin ye. Mais e kɔni b'a dɔn n'i ka yɔrɔ kɔni bɛ kɔ ji kɛrɛfɛla la vraiment c'est très dangereux. A ka gɛlɛn fo ka dépasser. San dɔ kɛla la yan nɔ étage dɔ bɛ kɔfɛla la yan. Cɛ bɛ baara yɔrɔ la muso bɛ baara yɔrɔ la. Ji nara denmisɛnnin bolila ka yɛlɛ sanfɛ. Mais ni ka baarakɛla tun tɛ denmisɛnnin b'a fɛ sa tun bɛ dankari denmisɛnnin na. Mais o mɔgɔ fila nana ka n'i jɔ kɔ kɔfɛ. A welela k'a fɔ ko ji donna so kɔnɔ. A ye dugumala ta ka se sanfɛla ma. Bon denmisɛnnin baarakɛla ye denmisɛnnin na yɛlɛ fo sanfɛ. A sera ka bolofɛn min ta a y'o layɛlɛ sanfɛ. I ye ci bila mansa in ma mansa in nana. I jɔ kɔ kɔfɛ. Woyanko tigɛlen don. Kɔ yɛrɛ bɛɛ tigɛlen don. Mɔgɔ tɛ se ka taa. N'i bɛ yan fɛ i bɛ to yen, n'i bɛ yan fɛ i bɛ to yen. Cɛ yɛrɛ ɲɛ bɛ a ka so la, ji b'a ka so la état min na a yɛrɛ b'o kalama. A muso n'a denw. Bon ale ni jɔra muso fana jɔra. Après i ye yɔrɔ lajɛ. Sɔrɔ cogo t'a la. Mais mun kɛra den min sauver sababu ye o kɛra baarakɛla de ye. Bon c'est pour cela depuis ji yɛrɛ jigilen kɔfɛ cɛ ye kɔ bila pewu a yɛlɛmana quartier wɛrɛ la. Parce que a b'a dɔn k'a fɔ a sigilen yɔrɔ min na o t'a sigiyɔrɔ ye. Bon i b'i sigi yen wagati min na tilema kɔnɔla don. Mais samiya bɛ na ni état min ye e t'o dɔn. C'est pour cela n'i kɔni ko k'i b'a dilan nin cogo la tan vraiment jama kɛ diyan a kɛ dilanko ɲuman la moi je crois que bɛɛ bɛ lafiya o kɔnɔ quoi. Kɔni ni sira ɲɛnama bɔra la ka ban ko ko bɛ ka bɔ a kɔnɔ o tɛ k'a la. I sigi y'a faamu. Kɔni jafaranata filɛ nin ye o kɔni o ji bɛ nacogo ɲuman yɛrɛ la ka tɛmɛ ka taa. Mais n'a tun fɔla ko a ma dilan mɔgɔ min fana ka so ka surun o la m'a fɔ c'est vrai a ye tiɲɛli don caman kun. A kɔni bɛ dama yɛrɛ ka lafiya de kama. Hali bi an kɔni b'o lafiya kelen de ɲini. Tɔgɔ ye Mamadu Samura. Sigiyɔrɔ in bɛ quartier na o yan Koda la yan. Yɔrɔw cili u y'a daminɛ bon ni maa min t'a dɔn ne kɔni ne y'a faamu mun na o cili tɛ kojugu ye quoi. O cili tɛ kojugu dɛ parce que fɛn bɛ mɔgɔ bali kasara la n'a y'a kɛ o tɛ kojugu ye. Mais kuma bɛ ne bolo k'a fɔ yɔrɔ cira fɔlɔ u ka garaba cɛ ka bɔ yen parce que ni san mana sisan cɛli bɛ fanga bɛ bonya ka tɛmɛ fɔlɔ kan. Filanan u ka mɔgɔ bali ɲaman kana kɛ kɔ kɔnɔ. N'i nana y'a futirida la wotoro falen fɛn falen surtout ni san finna don min na yɛrɛ ne bɛ nin yɔrɔ la 98 san finna dɔrɔn wotorotigi fɛn o bɛɛ bɛna ɲaman bɔ mɔgɔ si tɛ kuma hali n'i ya yɔrɔ bɛɛ kari tant que ma ɲaman poli bali a tɛ kari tɛ foyi ɲɛ voilà n'i ka yɔrɔ ci i ka yɔrɔ dilan parce que n'i ya yɔrɔ ci sisan ko ka dilan ka ɲɛ n'i ya nin ko jateminɛ sisan ni yan tɛ nin ko ye hɛrɛba de ye parce que nin ko n'i y'a ko ka nin dilan ka ɲɛ sisan ka dilan ka ɲɛ walayi bato bɛ wuli ba la ka taa fo Kati a bɛ taa ni minɛn ye a bɛ taa ni mɔgɔ ye a bɛ kɛ sira wɛrɛ ye quoi. Bon jamana bɛ n'a ka fɛn don u b'a fɔ ko moyen tɛ dɛ u m'u ɲɛsin a ma de quoi n'u y'u ɲɛsin a ma u bɛ nin dilan fo Kati bato bɛ bɔ yan ka taa cɛncɛn bila yen ka taa mɔgɔ bila yen mais a tɛ ɲɛ ni baara dɛ ni a ma financement ma kɛ dɛ sinon nin ko ye garijɛgɛba de ye a bɛ mɔgɔ min da la ça suffit dɔrɔn i ka jɔ ka 2 mètres dɔrɔn ou 1 mètre 50
ka baraji kala dɔrɔn ji bɛ to a kɔnɔ mɔgɔ tɛ gɛlɛya sɔrɔ mun bɛ joli kɛ bɔtɔ bɛna cɛncɛn bɔ a ka da la mun bɛ yaala u bɛ taa fo kati kana o bɛ ye nafa dɔ ye mɛ a tɛ ɲa ni bɔla ma ko bon a kɔni bakuruba ye mun kɔni ye yɔrɔ cilen tɛ ne tɔɔrɔ parce que n b'a dɔn jamana bɛ nafa dɔn mɛ u y'a ci u ka ɲama ci filanan u ka mɔgɔ bali ɲama na tant que ni ɲama ye m'o dabila hali sini a bɛ kɛ a cogoya kɔrɔ la komi cili ma se ne yɛrɛ ka so kɔnɔ mɛ a sera n balimaw dɔ ka so kɔnɔ bon n'i ko y'o dɔw dommagé u ma dɔw dommagé bon ne kɔni o wele ko la kɔni n y'a mɛn ko dɔ ta dira mɛ n dɔgɔnin dɔ filɛ fo k'o da in na kamara bon ale kɔni ko fɛn ma d'a ma parce que a sigilen tɛ yan yɛrɛ ko a bɛ na ko b'a dommagé ma o ma dommagé mais n ma so ka yɔrɔ la mais o cili fan k'a bɛɛ la n ma se a kari la fɔlɔ bon nin fana filɛ sotigi ye a ka so fana filɛ ka ci bon so cilen a m'a tɔɔrɔ sariya don bon komi a b'a baro mɛn ko bɛ ka mɔgɔw dɔ di mɔgɔ ma ale kɔni ma fɛn ɲɛ fɔlɔ dɛ so kɔni cira e yɛrɛ ɲɛ b'a la o kɔni dɔrɔn ma d'a ma sinon ko so cira ko a y'a tɔɔrɔ a ma tɔɔrɔ dɛ so cilen ma tɔɔrɔ dɛ a ma tɔɔrɔ parce que sariya don ni yɔrɔ ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ de n'a tiɲɛna a tiɲɛna an bɛɛ de mais comme u b'a fɔ ko ka dɔ di mɔgɔ ma ale kɔni ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ dɛ voilà. Vendredi, presque vers 11h, bon maintenant, où nana quoi. Bon, où nana, k'a fany ko sini, samedi, où bena yoroti. Ne ko ngo cogo di. Ko oui. An ko bon ngone mo faamuya quoi. A ko mais kan b'a kalama. Ngo oui procédure be an be procédure olu kalama. Mais de dire que ko sini ngono an bena yoroti ngo de balalama. Pourquoi ngo parce que a kɛra cogo cogo mɔgɔw de bɛ so kɔnɔ mɔgɔw de bɛ du kɔnɔ brusquement comme ça la an bɛ procédure ta ko est-ce que wari sarala ye wari ma sara yan foyi ma sara an ye hali kɛmɛ donc an ye kuma kɛ ten tɔ de u taara o dugusajɛ vers les 7h yɔrɔ dɔ min b'an kɔfɛ an ye machine jɔlen ye vers les 8h u ye yen ci bon n yɛrɛ y'a lajɛ on dirait que a fɔr'u ye de ko n'u nana yɔrɔ ci kama ko mankan de bɛ bɔ parce que u ye fan bɛɛ minɛ les policiers les gendarmes avec les militaires et comme rien n'est au-dessus de la loi mais quand même bonya kɔni ka ɲi kow la bon u nana yɔrɔ ci sisan nɔ nous on avait 4 toilettes en bas a bɛɛ taara yɔrɔ ci samedi ani sisan cɛ donc nous on est comme ça c'est-à-dire fo ni mɔgɔw taara voisinw fɛ yen nɛgɛn na jamana fɛnɛ kɔnɔ yɔrɔ min don a bɛ san wagati min na a ma san kunfɛ o a sanna état de la habitat b'a kalama o anw ka yɔrɔ min filɛ nin titre foncier de b'a la donc a tiɲɛli bɛ s'anw ma mais ni a bɛna dilan mais y a pas de problème au moins aw ye na aw ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye 10 jours 1 semaine maintenant aw kana fɔ mɔgɔw ye après aw kana u mana kɛ u b'u ka disposition ta u b'u ka ɲɛgɛnw dilan u bɛ disposition dɔw ta ka fɛn dɔw kɛ mais olu bɛ kɛ ka min fɔ k'a fɔra mɔgɔw ye a fɔra mɔgɔw ye bon n b'a nin kuma de yɔrɔ ciliko kuma daminɛna maintenant il y a plus de 10 ans san tan ko k'a bɛ kɛ a dɛsɛlen don ka kɛ maintenant brusquement maintenant là et procédure sugu a bɔra ta a donna ta et puis on dit que 10 mètres parce que an filɛ yɔrɔ min tan tɔ sécurité ko yɛrɛ ye problème ye an ka du minini de tun don mais maintenant là anw ka sécurité ko ye problème ye ne kelen tɛ quoi ɲɛ bɛ duw la i yɛrɛ ɲɛ b'u bɛɛ la k'u bɛɛ bɛna ci anw m'a reçu sinon normalement yanni i ka yɔrɔ ka ci tu dois avoir quelque chose n'a cira pour que i ka se ka baara dɔ kɛ mais a cilen dalen filɛ nin ye je dis nous on n'est pas infract a ma d'an ma a ma kɛ cogo si la n y'o de f'i ye sisan n k'o de la an sigilen don k'a lajɛ bon an filɛ i y'a ye ɲɛgɛn baara an bɛ ka ɲɛgɛn baara sisan n'an m'a baara rapidement mais mun y'o las'an ma c'est ça o de la n y'a f'i ye n'u tun ye quelques jours to maintenant là aw b'a ka disposition ta ka baara kɛ c'était ça